Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme bismillahi wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala alqa'ili man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baytan fil jannah وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لا تيفي لجبو أمبو فون إسلامك فورين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. على كنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم أبا فاني أكاكما كان سنمون كنا لا كوني ماو ماي سوجو على يدو هلو سانفي كو الله تعالى بي سوجو وتكي الجنة كنو على كسو o joli bara de kera gulambe ka deun fe munu be jamana in kono ani munu be jamana in koka uka ben anuka kele nyonya kera o sababu ye misri a valeur tari jo fu million keme saba ani akun kanfe gulambe yere dugu korobay anga jamana in kono dugu in tutigera sam bakele keme shegi bikononton ani kele no 100,891 ye abe geli bi ne commune fe bema arrondissement jema cercle kay region na ani bamako chebeta kilometri keme nani ani mugani fla nyona la ani nyoro ne kasuru ani nyoro mita kilometri mugani shegi nyona la o misri bamin jora gulambe o daileli bara o de kera ka be jumadu janvier kalo kle mukan ani woro samba fla ani tan shegi gulambe ka de untume dien fa onfa o ye nyon soro gulambe ani u kanubaw ani u sigi nyon ani maba cha manwero sigida nyemgo la ananga dine nyemgo la bara kun folo kera misri dale barina o dale ni qur'an kalaye an karamo cerno barofe bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'aw ila dhikrillahi wa dharul bay' ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العلي العظيم sigidanya mo munutume ananga maba munutume keneka ulu fana yuka ni sodiya wira ni misri ndalili inda hamad juma yat say don wuro gulambe be gulamna naabe fu rewbe worbe be bi'e be jalmina dendangal bandiraabe me alsilame arbe hawrude tol misidinde jogata miso be ngara be calmina alimami arbe hawrude uditol juma o e dendangal bandirabe fu tawabe e be nduwono dum e be darta duwa e jungo mabbe so dum benni e be calmina préfet meden e sous préfet meden e kane e eli meden people dum woni député ji meden e maire meden arbe tawtorede be e be nduwonobe e be mentirabe duwa so dum benni ebe calmina malien en fu ebe nduono ndenden nduono den leydi ndi fof faltaaki hen balejo bodejo be fof enen nduonobe yobe nduono enen dartira be duwaw ebe biyabe bismillah be jalti e galleji mabbe be ngari e galleji mabbe wata hay goto tin e bernde mudum walla e miijo mum wadde ko kodda ko gonda do
wala koɗɗa ko gonɗa ɗo ko enen fof nden nde wuro moon bisimilla o min noon min wala bawɗo haalde bamram gore walla haala gokka min haaɗa ɗo pulaar ɗo tan sallu ala mouhammadou on jarama bisimilla moon. Bonjour monsieur le chef de village de Goullambé. Bonjour monsieur les imams présents ici à Goullambé. Bonjour monsieur le maire de la commune rurale de Guédébiné. Bonjour monsieur, madame, mademoiselle et messieurs, bonjour encore. Au nom de la jeunesse de Goullambé et à mon nom propre et au nom du président Moussa Nyangadou, nous vous souhaitons la bienvenue à Goullambé. Pour l'inauguration de la grande mosquée, ici aujourd'hui, nous sommes fiers et très contents de vous accueillir. Nos remerciements vont à nos grandes personnalités, à nos pères, à nos grands frères, à tout le monde ici présent. Toutes les bonnes volontés qui nous ont financièrement et matériellement accompagnés pour cet événement et pour la construction de cette grande mosquée, nous vous remercions tous. Nos remerciements particulièrement vont à M. Nyangadou Daï, chef du chantier. Nos remerciements vont aussi à tout le monde, à l'ensemble de tous les membres et toute la famille de Goullambé qui ont participé avec toute leur volonté, avec toute leur aide financière. Nous pouvons que remercier l'ensemble de la population de Goullambé. Encore une fois, nous vous souhaitons la bonne bienvenue à Bamako et à Goullambé plutôt. Nous remercions aussi M. Sekene Nyangadou pour la bonne organisation de l'événement. Son trésorier, M. Nyangadou Fousseni, et tout le monde, vous personnellement qui ont fait les déplacements de Bamako, de partout dans le monde pour être ici présent à Goullambé aujourd'hui, nous pouvons que vous remercier et vous dire encore une fois merci. Au bismillah. Kama yanbaghi li jalalihi wa 'azimi sultanihi wa nusalli wa nusallim ala khairil bariyah نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته بعثه الله رحمة للعالمين وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين مضى وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وبعد ساداتي وسيداتي. Je commence d'abord au nom de Dieu et clémence et miséricorde. Salut sur le prophète et ses compagnons et sa famille. Donc les dignes fils de Goullambé, ceux qu'ils ont créés, ils ont tout fait. Je suis très fier à ma qualité de premier responsable de cette commune et à ma qualité de premier fils de cette commune. Je salue l'ensemble de mes chefs de village et mes imams et les jeunesses de la commune de Guédébiné, que ce soit la jeunesse de Guédébiné, commune de Guédébiné, c'est une jeunesse unie. Depuis le jour qu'ils ont pris la décision qu'ils vont faire l'investiture dans cette commune, vraiment on est très fiers de cela. Donc par exemple, si je m'en doute pas, je peux dire ce qu'ils ont investi dans cette commune, c'est plus de 500 millions. Dès l'adduction d'eau de Guédébiné, la centre coranique de Thierno Ousmane Abdoulaye Nyangadou et le grand mosquée de Goullambé aujourd'hui, on a cette inauguration. Et la centre secondaire de Nema et le madrasa de Nema. Donc ce sont les dignes fils de cette commune qui ont investi. Mais si un chameau tombe dans l'eau, dans une puits, si le coup est sorti, donc le reste n'a pas encore sorti. Attachez votre ceinture, on est très fiers de vous, les dignes fils de cette commune. Donc vraiment, vous avez tout fait pour cette commune. Vous avez tout fait. Je suis très fier de vous. Que Dieu nous bénisse et les bénisse de vos arriérés et vos présences aussi
et nos gens qui sont décédés. Donc ce que je veux vous dire, il reste beaucoup à faire. Quand tu apprends le lion par son coude, tu as beaucoup de distance de faire. Donc ce que je dis, je prie à vous. Votre paradis est déjà ouvert cette année. Parce qu'on n'a pas eu l'abonnement du pluie. On n'a pas le changement climatique a joué sur ma commune. Donc ce digne fils, je vous commande à cause du bon Dieu. À cause du bon Dieu. À cause du bon Dieu. Retournez vers les résidents qui sont là. Les pauvres résidents qui sont là. Donc vraiment, je vous remercie infiniment. Je salue d'abord mon préfet et mon représentant du préfet, le conseil islamique et les jeunesses de Goulambe, de Guerbine, de Nema, de Kassala, de Djakomoudi. Et surtout le président du Chambre de commerce et industrie du Mali et le vice-président du conseil malien de Sarder qui est Oumar Nyangadou. Ils sont là aujourd'hui. Je vous salue. Vous êtes chez vous. Soyez, je vous souhaite aussi de bons retours dans votre foyer respectif. Merci. Adama Kane, député élu dans le cercle de Braouli. Monsieur le maire de la commune rurale de Guérimine, monsieur le maire de la commune rurale de Djabigué, de Baniré et de Bema, messieurs les maires des autres communes ici représentées, monsieur le président du conseil islamique du cercle de Djema, monsieur le chef de village de Goulambe, mesdames, messieurs, membres de toutes les délégations ici présentes à Goulambe, mesdames et messieurs, distingués invités en vos rangs et qualités respectives. C'est un honneur pour moi d'être ici à Goulambe ce matin à l'occasion de l'inauguration d'une mosquée. Et je ne saurais commencer mon propos sans rendre grâce à Dieu le Tout-Puissant et à son prophète Mohammed, paix et salut sur lui, parce que c'est grâce à eux que nous vivons ce jour. Au-delà de ça, je tiens à remercier l'ensemble de la population de Goulambe pour l'accueil chaleureux qu'elle a bien voulu m'accorder, me réserver, ainsi qu'à toute la délégation qui m'accompagne. Soyez-en remerciés et soyez-en félicités. Et je m'empresse d'ajouter une précision. Parce que ce matin, je suis là avec ma double casquette. D'une part, je suis là au nom du préfet du cercle de Djema. Il est empêché, il m'a demandé de bien vouloir le représenter. Et la seconde casquette, c'est qu'aujourd'hui, je suis là également en ma qualité de sous-préfet de l'arrondissement de Bema. Et j'ajoute par la même occasion qu'aujourd'hui, je suis fier, je suis honoré de pouvoir dire que le village de Goulambe et la commune de Guérébiné font partie de mon arrondissement. C'est un honneur et une fierté. Au-delà de ça, déjà, en mars 2017, on nous a invités à Nema Djawambe. Nema, c'est toujours la commune de Guérébiné. Et cette fois-ci, c'était dans le cadre de l'inauguration d'un centre secondaire de santé et d'une Mendersa dont le financement a été assuré par un de nos compatriotes, Bané Madjara. Je tiens également à le remercier. Et ce matin, cette fois-ci, nous nous retrouvons à Goulambe dans le cadre de l'inauguration d'une mosquée que la jeunesse et l'ensemble des ressortissants de Goulambe ont bien voulu financer à hauteur de plus de 300 millions de francs CFA. Applaudissez pour cette jeunesse. C'est pourquoi, au nom du gouverneur de la région de Caille, au nom du préfet du cercle de Djema, et tout court au nom de l'État malien que je représente ici, je tiens à féliciter la jeunesse de Goulambe pour ce geste qui est vraiment remarquable. Et par la même occasion, j'invite toutes les jeunesses de toutes les autres localités de mon arrondissement à prendre exemple sur cette jeunesse de Goulambe. Parce que c'est une jeunesse qui a su prouver qu'avec la paix, tout est possible. Il y a un adage qui dit que sans paix, il n'y a pas de développement. Et c'est ce message-là que la jeunesse de Goulambe a compris. Elle s'est donné la main pour nous offrir une mosquée dont je suis sûr qu'elle est rare dans notre région et dans notre cercle. Donc, une fois de plus, toutes mes félicitations à la jeunesse de Goulambe. O bara kun fɔlɔ min bannen misiri sɔrɔla ka dayɛlɛ maaw ɲɛna yen a yɔrɔnin na an ye an ka kuma galamani sɛmɛ ba Adama Kane na ni ale ye député min élula Barawuli mara la ani Mohamed Kamina ale fana min tun bɛ yen nɔ
imama tola o yugani so deira alhamdulillah rabbil alamin am ala fo kala barkada anana kana gulame kawka misridalla bi islamia tola badeyan la ani keleyana faso tola ni ami faso barak muna blomba kono ani sojara ni hera ni abarajila anye muye dugu ina no oba ni soja ka dugu de nga ben ka dugu ka keleya ye ka ye uye bara munge ala tola u ka dugu kono ya kana ye bembe dugu kono dugu de ɲɔgɔn cɛ kana ye dugu de jando jamu ka dugu la cogoya min na n'u ye bara munga kono n'o dɔ ye kalanso ni dɔgɔtɔrɔso ye ani an ka maakɔrɔ minnu bɛ yan olu ladon mun fɛ cogoya min na a y'an sɔn hakilila n'an bɛ se ka wele da an ka jamana kɔnɔden tɔw ma bɛɛ k'i jija i ka sigida la i ka se ka nin baara ninnu kɛ mun bɛ jamana lafiya a bɛ sigida lafiya a bɛ bɛn sabati o kɔfɛ gulamekaw minnu ye nin kɛ yan nɔ an bɛ wele ka taa halisa o bɛn ma an y'o de sɔrɔ u fɛ yan k'a ye an silamɛya min ye a b'a dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ o silamɛya de dɔn ka kɔrɔlen n'o ye ɲɔgɔn bonya n'o ye karamɔgɔ bonya ye n'o ye seko bonya ye an ye olu karamɔgɔw damadama de yan n'u ma kuma foyi k'a fɔ ka duwawu den yan ani ɲɔgɔn bonya ani karamɔgɔ bonya ka olu fɔ kutuba la ani u ye wajuli minnu kɛ ani ka adamadenw wele ka na ɲɔgɔn dɛmɛ ma ka hinɛ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn bilasira ɲuman kan an b'o de dɔn diinɛ na an ka jamana kɔnɔ yan ka kɔrɔlen et puis o bɛ nɔba ta jamana ka marabɔ ka baara la n'o bɛ mɔgɔw bɛn ka mɔgɔw kisi cɛnnikɛlaw tɔɔrɔ ma vraiment nisɔndiyara an ye fɛn mun ye yan nɔ a bɛ somɔgɔ saman bɔ a bɛ an kumakan diya n'an bɛ kuma faso tɔgɔ la kumayɔrɔ la kuma n'an bɛ kuma jamanadenw fɛ o tuma ka bɛɛ fo ka nabaga bɛɛ fo. silamɛw ka bɛnni kɛra yira o bɛɛ tɔgɔ la k'aw bɛɛ ka foli fɔ a ɲɛmɔgɔbaw président Diko Cherif Ousmane Madani Hadara ka fara Saka Tarawele Fode Sise ani silamɛtɔn ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen nin ye silamɛ bɛɛ kɛ nisɔndiya ni kunnawolo de ye k'aw yɛrɛ fana fɔ an nana nin baara min na yankaw ye nin bɛn ni kɛlɛ min yira a ka dusu don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ dugawu min kɛra a la ala ka kɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma jamana ala ka basigi ala ka ɲɔgɔn hɛrɛ jidi ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waliman dɔn an nana yan hɛrɛ la ala k'an bɛɛ ɲuman sigi so ka taa hɛrɛ nin baden na k'aw yɛrɛ fo ka waliman dɔn ala ka nɔ sɔrɔ limama ni haut conseil ni silamɛtɔnba nin bɛɛ tɔgɔ la ani groupement tɔgɔ la wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. alhamdulillah mbe ala fo an bɛ ala wali ɲuman dɔn masa min ye bi don yirana ni o ye misiri dayɛlɛli ye o ye hɛrɛ dayɛlɛli de ye misiri madama bɛn de y'a jɔ bɛn juma gulanbe yan misiri fila tɛ yan saba tɛ yan a zabiyatigi o a kadiriyatigi o a zanzalatigi o a tarabaniyatigi o a sunnama an bɛɛ lajɛlen bɛnna misiri kelen in na depuis don min dugu in tu tigɛra misiri fana sépacement dara o don mais nin ta jɔkɔ fɔlɔ ye a jɔra cɛkɔrɔbaw fɛ ka tɛmɛ fo kana se bita ma jeunesse gulanbɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka cɛkɔrɔbaw fana wele bonya ni majigi ni bɛn kɔnɔ k'u b'a fɛ ka misiri kurakuraya jɛn kɛra ka yamaruya di denmisɛnninw ma o ka se ka misiri jɔ n'o tɛ a daminɛ misiri kɔni tutigɛli bi ani dugu in tutigɛli an bɛ san 127 ɲɔgɔnna la n'an ma fili inshallah. alhamdulillah n bɛ weleka min ɲɛsin gulanbɛna lamini bɛɛ lajɛlen ma misiri kɔni n'i y'a ye a kɛra misiri ye hadamadenw de b'a ɲɛnamaya n'o tɛ n'i y'a kelen jɔlen to a bɛ komi so de jɔlen don mais ala ka so kɔni don mɔgɔ man kan ka ala ka so lankolon to fiyewu bato min bɛ ka kɔrɔ dɔrɔn an bɛ ala deli ala ka kɛ bato minenw ye ala ka kɛ bɛn sinsinnen ye gulanbɛ hali bi ala ka jidi ala ka taa ɲɛ. o dayɛlɛli baara ninnu tɛmɛlen kɔfɛ an donna misiri kɔnɔ ka juma seli makɔnɔ nka ka kɔn alimami nali ɲɛ karamɔgɔw fɔfɔra ɲɔgɔn kɔ ka wajulukan nafamanw di maaw ma min sɔrɔla an ka jɛ ka dɔ lamɛn o la. المتطول بالعفو عن معاصيهم وإن كثرت وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله لا تهيط به الجهات ولا تكتنفه الأرضون والسماوات وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله الذي رقت رتبته في سماء نبوته وأسرعت فصل اللهم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين وبعد. إخوة العزة فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe julɓe gullamɓe naaɓe bandiraɓe julɓe ɓe gona gullamɓe naaɓe enen fof en mbiyama yo jaame kisal wone men enen e dendanagal julɓe oɗo ko bandiraguel mone inde heɓe puujima ɓe mbiya Abdoullahi Déme
kono inde nde ko Saïdou Mouhamadou Saïd to guetema Allah addi minen guetema naaɓe miɗen gona komin otoji tati mi anda kam nombre arɓe ɓe no poti emin gari notade nduɗo noddandu l'islam ko jomiraɗo subhanahu wa taala wi en sen e deftere makko he so on noddama noddandu kone wurtina on ɗum woni diine l'islam jaaboɗen yallah yoɓ ceernajo on moƴƴere o wi wonde ko yen kaal ko fatire kulol Allah wallahi nde wonno hay hunde aduna ala ko foti kulol Allah kono miɗe ɗamini julɓe yaaɓe ha jettiɗo mahi oɗo galle Allah ɓen de wonko keeɓe kulol Allah yallah hokku en tabidde ɗum haqiqa kay hay so wona onon fof kuli Allah kay miɗe yanana hulɓe Allah ene mon ɗum noon yallah waɗan enen fof hulɓe Allah ya rabbal alamin min ko woni goƴam e men hande ko alhaaliji men no gurduɗen enen leydi Nioro gueɗe men goɗɗe nan hen maɗe caate maɗe ƴewte maɗe kaale maɗe golle sindo wana communauté aji joyi dokkaɓe wallahi summa wallahi mami wonɗo ha nangue muta eɗen kalda l'islam tawa koko ganduɗa ko goƴaji men enen leydi Nioro eɗen mbi dak probléme aji ene jeeya e goƴajam e men enen yimɓe leydi Nioro eɗen gandi ene winda ene janga ene selli kadi gorko so omo resno rewɓe ɗiɗo so maayi kanko gorko maayiɗo o miñi ko so ɓamti goto e rewɓe makko ene sella so miñi ko ɓamti goto e rewɓe makko ene sella so jibdine mum ɓiɗɗo debbo garano o gorko maayiɗo o debbo mum garano soni jogino ɓiɗɗo gorko ene dago resta ɓiɗɗo debbo mo gorko cakkitiɗo resde o jibdine mum o kono ne waɗi condition eɗen manki rentade nde on ɗon sarɗi yo Allah dandu ene yande haram e ko mbatten ɗon ko ene dagui ene selli ene wi ken kono ma keɓen haqiqatal haqiq wonde kanko debbo o nde gorko ma nde miñiraɗo miñum gorko makko o nde restatamo nde yataw kosam gasi e enɗi debbo o so kosam ne heddino e enɗi debbo o so tawi kanko ɓiɗɗo o resimo ne wayno resi ko miñi ko mojjidi baba eɗen mbaɗa ɗum noon en mbatta eɗen mbaɗa kono en ƴewtata ko yalli debbo o kam enɗi mum joori walla ala so yalti yadde tan miñiraɗo aran humane hen kadi eɗen mooli Allah ene woodi e rewɓe waɗoɓe duuɓi 5 tawa enɗi mumen jorani est ce que eɗen ƴewtoɗo walla ala ɗum noon bandiraɓam julɓe tinnoɗen mbaɗen feere mbatten hakkillaji hono ɗen gueɗe ndentoɗen ɗum walla se en pelliti eɗen mbaɗa kolkisoɗen ha kalden e debbo ha tiiɗa an kam enɗi maɗi joori e kosam gorko ma mayiɗo o walla ala so debbo wi haqiqa walla enɗi mum joori miñiraɗo yoɓam so humanama hen so jibdini hen ɓiɗɗo debbo babiraɗo mayiɗo aran sono jogino ɓiɗɗo gorko yoɓam basi ala kono sen keɓani haqiqa ganden dagaki sellata ɗum ene jeeya probléme aji meɗen ene jeeya probléme aji meɗen min ta joni eyyi ɗum noon jaafoɗon no feewi e sen mbiyen naate goɗɗum ko jiɗɗen haalde ko en duggan keerol e duggude keerol noon moƴƴani hay suka saka mawɗo oɗon jarlo oɗon jaafo min calmini on pop min juurima on pop dendanagal guetema naɓe ne jinno arde kono ɓe lomtini min minen arɓe ɓe min gari min nooti noddandu moɗon noddandu l'islam yo Allah hokku en waddani ko heewi ya rabbal alamin yo Allah waɗɗum fi misani hasanatikum gande noon golle mbaɗɗon ɗo de إذا مات ابن آدم ليس يجري عليه من فعال غير عشر علوم بثها ودعاء نجلي وغرس النخل والصدقات تجري وراثة مصطف ورباط صغري وحفر البئر أو إجراء نهري وبيت للغريب بناه يأوي إليه أو بناه محل ذكري إن جافو نون سمنات من كيف تكتدرا إن جرلو من جافو من السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام
إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم وما يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما بندرا برنجت جبرار سبحانه وتعالى إذا بلنا الله إن داردي الله كان جوجي مجر يا الله ولو من قل من ده ولأنه الله يديرني الله فيونا من دين الإسلام وبيك جول بيونغون غوتم يوم بالندير وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان دين الإسلام الله يديكو يونغون غوتم يوم بالندير kono sheyɗan noon yiɗande en hunde ɗum no en dardi allah gelle men puɗɗiɗen ha yettiɗo fof ina rewi lawol ha joni ko allah jogui ko heddi ko johan hankadi inchallah ko heddi ko ɓuuri famɗude en dardi allah ko heddi ko yo allah fewnan men ha enen fof kowaten e jaam ko addi men ko kadi tawa ko jaam e kawral e moƴƴere ɗum ina newe juuɗe allah jomiraɗo no wawi nden hunde no hattani e caggal no jettuɗen allah julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e mawdou momi dokki men o ko mawdou o ina yaajina juuti kadi dat dokkaɗo mintaji ɗina famɗi seeɗa kono no wayi fof ko famɗi ala ko waɗi barke tan woodi e banggal o ikhlas sanani dine l'islam woni ikhlas jomiraɗo wi wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin ala fof koɓe jamira sona yoɓe ndew allah gooto dewal ngal tawayna laaɓi cer ko wiyete dewal ko allah gooto jeyi allah yi wabudullaha wala tushriku bihi shay'a sanani la ilaha illa llah ko ɗum firta deweteɗo ala so wona allah kadi wona ɗon tan haadi ko wahdahu la sharika lah ko wiyete dewal ko allah rendani ɗum hay gooto ɗum ko haqqi allah gooto jeyi tagore allah wonde fof heɓata ɗum nelaɗo allah heɓata ɗum maleyka ɓadiɗo heɓata ɗum allah yi wabudullaha wala tushriku bihi shay'a allah wi ala lillahi ddinul khalis gande dina laaɓɗo ceer o ko ɗum woni ko woodani allah lillahi haqqun la yakunu li gayrihi wa li abdihi haqqun huma haqqani la taj'al al haqqayn haqqan wahidan min gayri tamyizin wala furqani haqqe allah ko gooto ala mo rendi nden hunde haqqe nelaɗo allah kadi ko bangue mum ndeko woto ƴetten haqqeji ɗi fof bolodiren ɗum ko wonno dewal ko allah gooto jeyi hanani waɗanede hay gooto sona allah gooto nelaɗo allah kañum rewinte diine he kala ko mbiɗa aɗa waɗa hen no annabijo waɗirini ɗum woni muhammadun rasulullah ɗoftoɗa annabijo no waɗirini diine ma heewi famdi kala ko mbiɗa aɗa waɗa hen ƴewno annabijo waɗirdani ɗum annabijo wiyanno wa hayral hadi hadi muhammadin sallllahu alayhi wa sallam e bandiraɓe gaccon hakke no wayno ko dokkanoɗen hojomaji timmi eɗen ñaagui allah kalɗen hen yo allah waɗe hen barke yo allah hawriden men e sawaba yo allah ren dental ngal reena wuro ngo no waɗirdani noɓe jaɓɓori ɗeɗo hoɓɓe ɗiɗo fereji woto bonto allah eɗen ñaagui allah enen fof addi men ko moƴƴinde yo allah fewnu golle ɗe ha ceerten ɗo e dow jaam taw muskila fof waɗani ko allah wawi nden hunde kanko darduɗon aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu aleykum wa rahmatullah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa shafi'ana muhammadan abdullahi wa rasuluh ballagha ar-risala wa adda al-amana ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا حائد من تمسك بها فقد هدى ومن تخلف عنها فقد هلك وارض اللهم عن خلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن باقي الصحابة أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين إخوة الإيمان أهل لا إله إلا الله أحباب رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يقول الله سبحانه وتعالى واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم بندرابي تشغل يتودي الله إجول دي إنلادو الله صلى الله عليه وسلم كسل من دون إجورا دون إدوانا دون من جودي مدو حالد لمتاد المامي مونرادو تشيرناجو تشيرن محمد المصطفى تال e yamirore kadi ngi sukabe wurongo dokkimo jamiri yo yettindo kongol no fotiri fof e julbe be inshallah ko yowiti e endam ko hunde mawde to Allah subhanahu wa ta'ala gondigal mojjal hakkunde yimbe kadi ko hunde yamirande to Allah dum woni endam dam gotam endam de Allah tagi dum de
enɗam wi tallota ko e leydi Allah wi ala yaaɓe tallo e leydi he e enɗam wi mbeɗe huuli wota mi taƴede Allah wi ya kala taƴƴoma mi taƴa balle muɗum kala kadi jokkuɗoma mi jokka ɗum yo Allahu waɗ en jokkoɓe enɗam ya rabbal alamin enɗam ko bande en ko hoorema ko hoddiɓe ma ko wuro ma ko bande en kadi e to banggue diina l'islam eɗen ñaagui Allah yo Allahu waɗ en jokkoɓe enɗam Allah jokka balɗe men bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam yidde wuro muɗum e yidde leydi muɗum ko hunde himmude koye hono ɗum ɗo wonata e heewi ko ɗanni dañi ha heewi kono wawa hebde hakkille koten wuro koten suudu baba gollen golle tiɗɗe mbaɗe ni nodden yimɓe ndenden ɗum en e weltare inchallahu wona hunde wemde falillahi alhamdu onon kam falillahi alhamdu ala ko kalantoɗon e ɗum ɗon min ñaagui Allah koye Allahu tabitin ɗum kadi yo Allah hebbin ɗum e guure he e leyɗele julɓe foof amin ya rabbal alamin nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam kanko woni mo ñemtinten e ngala ko wona nelaɗo Allah hono makko yidde e wuro makko e suudu bam makko e ɓiyiko en e bandiko en hoddiɓe makko a yiyata ɗum e dow windere he saabu nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yiddemo suudu bam makko yettima ñande Allah yamirimo yo immo makka o yaha to madinatul munawwara o feroya toon ko toon diina l'islam o ɓamtoto ko toon diina l'islam o heɓata sago muɗum o ari kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nden o yeehi haw jimti e kaaƴe makka he o yi wuro ngo goram o tuuya makka o yewni wuro ngo ha no feewi o wi wallahi wuro makkatal mukarrama an ɓuuri yiɗede e dendagal guure aduna ɗe pop ɗo am ɗo sondo wona bande ene yimɓe maɓe kaldi kawri jaltinimi e wuro he wallahi mi yaltatano e maɗa anani de o woyi sallllahu alayhi wa alihi wa sallam Allah noon momti guite makko momtide aya qur'ana neli jibril alayhi salatu wassalam wimo nelaɗo Allah wulo ya e yamirore Allah inchallahu ma Allah hokke sembe hokkuma doole garta e wuro he inna alladi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad sadaqa allahu alazim e bandiraɓe ene wayno mintaji meɗen jettima e haala kano Cheikh Oumar Dia wiri yo Allah yomo moƴƴere e ka namni gueɗe kewɗe kono noon mintaji ɗi ene pamɗi kono noon seeɗa ala ko barke woodi en berkinima dendagal julɓe ɓe e wuuro ngo foof ɗeɗo golle gollaɗe en ñaagui Allah subhanahu wa ta'ala yo Allahu jaɓani en waɗɓe hen mbuɗu mun waɗɓe hen peeje mun e jawɗele munen e notoriɓe saabu Allah foof yo Allahu yoɓ bijahi rasulillahi sallllahu alayhi wa sallam wa akhiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ko fe anga almami no e almami karu njayi alin nana kana khutba ke ka jumala sili ni mawye do sorla hake khalil yara ni ale gullambe sigi ngon dugu may gidi binni kado ale ya kan ni sodiya ya kenen ko Muhammad Basum ni ale fana imama kumin 5 may ale fana tumi anno fe tamayna ale fana ma kan ni sodiya dugu الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا على الفلاح هيا على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أيها الناس إن الدنيا دار لمن لا دار له ومال لمن لا مال له ولها يجمع من لا أقل له دار الفناء وغرور ومصائبها تنسي كل سرور عزيزها ذليل وكثيرها قليل وحيها يموت وخيرها يفوت ولا يركن إليها إلا الأحمق أعمى البصيرة
وللدار الآخرة هي المرجع والمآب وتقوى الله خير زاد وأكثر ثواب فاترك الغفلة وما بعد الحياة إلا الممات وما بعد الوجدان إلا الفوات وما بعد القصور إلا سكن القبور إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسعتم فلها هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن الفرح بالدنيا هو الغرور بل الفرح بالآخرة هو السرور وتعمير دار الباقية أولى من تعمير دار الفانية وبادروا بالأعمال الصالحات وما عند الله خير وأبقى ولهب الدنيا شر وأشقى لوبى لمن سغله أيبه عن عيوب الناس وبكى على ذنبه وطرد عنه الوسواس من عمل صالحا فلنفسه ومن عساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد اللهم انصر دينك وأهلك عدوك اللهم اجعل بلادنا من خير البلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد اللهم اردد عنا الزيغ أهل الزيغ وفساد أهل الفساد اللهم أصلح من كان في صلاحه صلاح المؤمنين وأهلك من كان في هلاكه راحة للمسلمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لنا ولكم نسوجا مبانا دانسي فويتي نسوجانا باسكو harma deni isigi ñogo hera soro ire hera soro donc gulambe ka ni misri juma dale nye hera bade girbine ka on islamé bema donc ambe ni so jalendo ode nani balma ube ka bo bamako munum bora famere fe ube nana ka beni ni hera bade kana beni juma ire dale ire o hera bade surtout bara mon kera misri fana konana donc gulambe zenesi wu farla ñogon kan ka vraiment ka teddi ñogon ma ka ni bara munun ke an fana hakil bala ka fo haybi anga dugunu nu ni bara nu ñogon chamon be parce que misir joli e bara bay me bara were chamon be no e ka haybi ka nga jamana ambe yoro mununa ka jamana deun lakala donc base mu e sisa misir jora il faut ka nga yere ka an deun lakala pour que misir be se ka sabati parce que ni misir e doron iko kala donc girbine kaw nebe kuma girbine tode la donc girbine kaw be bufo be gulambe kaw be fo dante foli mo na andi che an baraje shirif lambaw fana fo ninda joli ko nani nay folo ta o e yiride anya yiride la kori ambe sala kono o temenen ko anya jo ni boy o fana temenen ko anya ke ni toli o e 82 koni tonu no adati tema hakilla aw nim fana ni nande a sankelen ani kalofla nim fana jora ewo hakilla kuram mu nyanke anya ninke dugu de on de farla nyanka ko ambala janga dugu ambad la chogo mi ani anga misri ambala je anga fanga fara nyanka pour ki ka misri jo nanye misri jo opere kofe ambala je fana anga ka dugu be ka sojo aw anya jeunesse crier aw demsenu ya ñamroye anga président oye soraye sora ñangadu anga fen anga chef de santé oye day ñangadu mumbe santé koloshi oye chiana ñangadu anga trésorier o fana ye njodi yersay aw on farla ñonka an sigira anya réunion ke aw BCMIE ibinana volonté do dobe wa kelendi dobe wa tandi dobe million kelendi dobe million fladi do fana bi doke BCMI amba franyonka sek un mois ambe sigi ka dimasi labana amba rinyo ke zernina ambe anga dugu dembe bena ambe be dumuni tobi ambe be dumuni ke nyonfe ambe baroke après ambe rinyo ke fo lasra wa dola ambe nanya rinyo ke wa dola ambe million 7 soro wa dola ambe million 9 soro wa dola ambe million 10 soro wa dola fana ambe million 10 duru soro awa akeratan fo kalo woro nyona
après an y'a kɛ sisan an ka réunion ba in n'an y'a kɛ kalo o kalo dimanche laban na an y'a kɛ o kɔfɛ tuguni chaque samedi an ma 12 ɲɔgɔn na an fana bɛ réunion kɛ n'an ye réunion kɛ an b'a kɛ ne t'a la bi sini an b'a samedi wɛrɛ fana an b'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ta awɔ n'an taara yen fana an bɛ volonté kɛ n'an kumana n'an bɛnna fɛn fɛn kan an mɔgɔ 12 wala mɔgɔ 10 de don waati dɔ a bɛ kɛ mɔgɔ 14 yɛrɛ n'an bɛnna fɛn fɛn kan n'an taara n'an ka dugu réunion bɛ na kɛ n'an ye fɛn fɛn fɔ la o kɔrɔ an bɛ baara kɛ n'o ye maa si tɛ bɔ dɔ in kɔfɛ awɔ an y'an ka mɔgɔ denmisɛnnin minnu bɛ Congo an ye olu fana fɔ ye olu ye k'u ka kɛsi sigi olu fana bɛ wari fara ɲɔgɔn kan awɔ an ka denmisɛnnin minnu bɛ Angola olu fana an y'a f'u ye olu fana bɛ dɔɔni fara ɲɔgɔn kan an y'a kɛ ten awɔ an b'a dilan dɔɔni dɔɔni fo ka taa se nin ma awɔ sisan sera nin ma kalo ne ka dayɛlɛ nin na kalo 4 an kumana an bɛnna ko an ka mɔgɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔfɛ nin kalo in na an b'a lajɛ an y'a fɔ avant nin kalo in na an ko nin kalo in na le 26 a bɛ dayɛlɛ awɔ an ka mun sera ka na o de don mun ma se ka na fana wassalam kɔni fɛn fɛn bɛ an sera ka nin bɛɛ kɛ fɛn fɛn y'a kɛ ala y'an dɛmɛ fo an ye nin bɛɛ kɛ bɛn de dɔrɔn n'o tɛ yɔrɔ caman bɛ yen minnu wari b'u bolo ka tɛmɛ an kan kɔni anw ta bɛn de bɛ yan mɔgɔ tɛ se k'a fɔ i yɛrɛ fo kɔni bɛn mun b'an fɛ yan ma d'a la kɔni Kayi sous région na ma d'a la n'a bɛ yen a ka gɛlɛn sabu an fɛ yen hali sali o sali n'a nana an ka dugu in bɛɛ an bɛɛ bɛ dumuni kɛ tugu yɔrɔ kelen na an bɛɛ bɛ taa misidala an bɛɛ bɛ dumuni kɛ n'an bɛ tile 3 kɛ o n'an bɛ tile 4 kɛ o an bɛɛ bɛ tobi yɔrɔ kelen na an bɛɛ bɛ dumuni kɛ yɔrɔ kelen daraka tile fana sɔrɔ fana n'an ye 16 jours fɛn fɛn kɛ soit une semaine soit 4 jours soit 5 jours n'an bɛnna fɛn fɛn kan an b'o de kɛ yan dumuni bɛɛ bɛ tobi ɲɔgɔn fɛ ni dumuni tobira n'u y'a tobi u bɛ taa sigi misidala la an bɛ basi sigi an'an ka taabolo ni daraka mɔna bɛɛ bɛ wele bɛɛ bɛ taa dumuni kɛ awɔ an b'o kɛ bɛn de na n'o ye welekan mun bɛ ne ma ka se duguden ma ayiwa misiri n'a jɔra ala yɛrɛ min fɔ kuranna kɔnɔ wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a allahi ahadan ni ye misiri jɔ i kana foyi kɛ fala ya'budu ghayra allahi i kana foyi bato ni ala tɛ sabu ala ka so o ye misiri de sabu ala y'a fɔ annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a y'a fɔ bukhari kɔnɔ man bana baytan bana allahu baytan fil jannat ni ala ka so jɔ diɲɛ kɔnɔ ala b'i ka so jɔ lahara ne kɔni komi bamanankan ka gɛlɛn ne ma ayiwa n'o tɛmɛnen ko sabu ni misiri jɔra fɛn fɛn bɛ ɲini misiri la ala ka so o ye kalan de sabu annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cira fɔlɔ min na ala y'a fɔ ma a ka iqra i ka kalan kɛ a y'o de fɔ o kɔfɛ annabi sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ hadamaden i ka doni ɲini depuis wolola don min bamuru la fo ka taa i sa i ko to awa ala m'an dan foyi fɛn kama wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ala m'an dan foyi kama an ka ala batu ala y'an da o de kama الله لا إله إلا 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 الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا an nana bɛn min sɔrɔ Gulambe yan nɔ Gulambe ka denw minnu bɛ yan minnu bɛ kɔ kan u bɛɛ lajɛlen bɛnnen don o bɛn de sababu kɛra sababu ye ka ni aw yɛrɛ ni misiri cɛɲumanba min ye k'a jɔ a kelen de bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ ka to yɔrɔ dɔ la an bɛ misiri caman ye o tɛ baasi ye nka bɛn kama olu dana misiri kelen ma an bɛ Alahu Taala deli an ye bɛn min sɔrɔ yan nɔ Ala ka nin bɛn sabati jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na Ala ka an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛw kan dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛli kalanyɔrɔ dayɛlɛli ani dugu magoɲa fɛn wɛrɛw dayɛlɛli an bɛ Alahu Taala deli Ala k'an bɛn o kɛnɛ in fana kan Gulambe yan an ka wele nin kɛnɛ ɲɔgɔn caman na an ka duguw bɛɛ lajɛlen fana na Ala ka sigida nataw yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila londi sega tiemi tinya wilila